Dugutigi. Lakɔlimɛtiri. Kibaruya jumɛn? Bɔ yan. Bɔ yan, bɔ yan, bɔ yan lakɔlimɛtiri. A kɛra di? I ye min ɲami. An ka taa ka taa ɲɛnabɔ. Jumɛn? Ee lakɔlimɛtiri, n k'i ye min ɲami, an ka taa an ka taa ɲɛnabɔ. Ayi, ayi, i b'a ɲɛfɔ de. Jumɛn de kɛlen dugutigi? O don e de m'a fɔ kɔnɔ in binnen k'an jɔ wa? Ayi, ayi, ayi. Kana fɔ ne dɛ. E de ye ne bila k'a wele dugutigi ko i k'i ka duguden bɛɛ don. E m'a fɔ ten. Aa, n'a kɛra min ye, lakɔlimɛtiri kɔni bolitɔ don. A boli wa? E ka boli dɛ lakɔlimɛtiri. Ne bɛ min kɛ o kɛ dɛ. Ne bɛ fɛɛrɛ fɛn o tigɛ. N ye farima ni farimaba bila ka taa olu kɔni ta. N'i yɛrɛ ye min kɛ o kɛ. N'o tɛ a bɛna boli. Ayi, dugutigi, o ka nɔgɔn kɛ pewu. N kɔni, an bɛ dugawu dɔ k'a ko la. I b'i sigi kɛ n kɔnɔ, n'an y'o dugawu kɛ, i b'i sigi kɛ n kɔnɔ, n'Ala sɔnna ma, n bɛ taa ko ɲɛɲini ka na. I y'a faamu? N y'a faamu. N kɔnɔ, n bɛna fɛn livre ta ka na sisan. Dugutigi. Naamu. Wuli. N'Ala sɔnna, lagare kɔni, an bɛ fɛɛrɛ sɔrɔ a ka ko la. Aa, o diya n ye dɛ, n'o tɛ. Donc ne ye dugawu. A fɛ ka boli dɛ. A tɛ boli fiyewu. A tɛ boli fiyewu. Muso zon. Ala k'an kisi o ma. Muso bolilen. Ala k'an kisi o ma. Muso tununnen. Ala k'an kisi o ma. Muso zuwɛnminna. Ala k'an kisi o ma. Muso murutilen. Ala k'o dɔn an garisɛgɛ la. Ahan. Ala k'an kisi o ma. Ala k'an kisi o ma. E ka muso murutilen tɛ. Ala k'an kisi o ma. Ala k'an kisi o ma. San tɔɔrɔ. Ala k'an kisi o ma. Ala ka dugawu bɛɛ lajɛlen. Amina yarabi. Dugutigi. Han. I sigi kɛ mun na yan nɔ? N y'a faamu. Lakɔlimɛtiri sigi ɲɛ, i jija. N bɛ taa kama ka na sisan. Sisan sisan sisan. N y'a faamu. I y'a faamu? Problème foyi t'a la. Han, dugutigi de ye anw bila ka na e nɔfɛ. Han, ni e taara dɔrɔn jumuni jamana ci la. Han, na na na, an kana suma na, na an kana suma na, kana to ka nin kɛ bani sa. Han, to si tɛ ne yɛrɛ la bilen. Han, ala farima o ni farima bɔ o sɛgɛnnen filɛ nin ye. Han, e kana to ka sɔn nin ma sa. Dugutigi kun bɛ ɲininkali dɔrɔn de la wa, e m'a faamu de. Na suma na, n k'a ɲɛf'i ba. Na suma na, e kana suma na. Faramba, farima, aw sɛgɛnna. Ee wa. Ee, a tɛ ko. A bɛna ɲini k'an fa. Lagare, e kana sɔn nin ma sa. Han han, dugutigi de y'anw bila k'an ka na i nɔfɛ. A dusu kasilenba bɛ, a t'a dɔn a b'a kɛ cogo min na. Fili de y'a sɔrɔ, i m'a faamu wa? Tɔnba nin, han, kana taa. Non, ne tɔɔrɔ la, ne bɛ taa quoi. Ayi Lagare. Dugutigi yan du ni dugutigi yan ko ninnu man di ne o. N'a fɔra ne dugutigi muso to ale de bɛ to ka nin kɛ n na. Nin ye ne yɛrɛ de tatɔ la, ne bɛ taa. Ee Lagare, i delila, i delila, i delila bani sa. E k'i e delila, e delila. Fili de y'a sɔrɔ, fili de y'a sɔrɔ. Hɔrɔnmuso filɛ nin ye. Han, n'a fɔra Lagare, n'i ye ni bɔ a la, i y'a tiɲɛ. N'a fɔra Lagare, n'i ye la bɔ a la, i y'a tiɲɛ. E de ye hɔrɔnmuso ye, e ye dugutigi ka sɔgɔsɔgɔ bɔmɔ de ye, e ye dugutigi ka fɛn bɛɛ de ye. Ne tununna, dugu cira, ne taara o duguko bannen, o dugutigi ko bannen pewu. Ne yɛrɛ de e deli, ne lakɔlimɛtiri, ne donsongɔni fɔla, ne dɔgɔtɔrɔ, ne jeliba, i delila Lagare, an ka taa so, i y'a faamu? Ne ko ten Lagare. Ɔhɔ. N bɛ taa bi kelen. Ɔhɔ. Dugutigi ye n sɔrɔ so. Awɔ, n y'a faamu. A bɛ a k'i sɔrɔ so yen nɔ, baasi foyi t'a la. Ee Faramba, Faramba, a ye wuli, a ye wuli a ka taa n'a ye. A wuli a ka taa n'a ye. A ɲɛnabɔra. Ko in ko in diyara n ye. Ɔhɔ, voilà, a fɛn. Ɔ, bila yen, bila yen fɛ, u b'i fɛn ka taa. Ɔhɔ, an ka taa. Ee, an ka taa. Ah, tɛ tɔ tɔ tɛ maa yɛrɛ la bilen. Kana ekɔlimɛtiri mɛmɛ koyi. Kana an ka dugu bila. Ee, Ala kana kɛ dugu bila. Ni lagare ye dugu bila, a man ɲi koyi. Ee, ekɔlimɛtiri mɛnna koyi. Ala kana lagare kɛ dugu bila. Ee, dugutigi. Ekɔlimɛtiri. Dugutigi, wuli. Ekɔlimɛtiri an ci. Ekɔlimɛtiri an ci. Aba, Ekɔlimɛtiri an aba. Ee, dugutigi, a ɲɛnabɔra. Ɲɛnabɔra. A ma diya koyi. Ee, a ye dugutigi wuli sa. Ekɔlimɛtiri. Ee, ekɔlimɛtiri. Dugutigi. Ɲɛnabɔra. A ma diya koyi. Han. An taara a nɔfɛ. A kun b'an tufan tan. An b'a sama ka na tan. Tila k'a tufan tan. K'a sama ka na. Ekɔlimɛtiri. Komi n y'a komi n yɛrɛ bi dɔɔnin dɔn ten. Han. Donc o de y'a to n ye n ka kɛtaw k'a la. Han. K'a bɔ a fa. Aa, ekɔlimɛtiri nin diyara n ye koyi. A bɔ a falen, n tilala k'a majamu. Ekɔlimɛtiri, n tɛgɛ minɛ fɔlɔ, n tɛgɛ minɛ K'a fɔlɔ. majamu. Han. Ee dugutigi. Ee, ekɔlimɛtiri nin diyara ne ye koyi. Ko b'a f'i ye ko Han. i b'a sɔrɔ so. N y'a faamu. Nin y'a bannen. N y'a faamu. Aa, ekɔlimɛtiri nin tiɲɛ bara. Ayi dugutigi, ne m'a f'i ye ko ne nalen hɛrɛ de ya. Han. Aa, ekɔlimɛtiri. Ne m'o f'e ye wa? Nin diyara n ye koyi. Aa banna. Taa so, i b'a sɔrɔ. E ko ten. Ne de y'a f'i ye. N y'a faamu. Taa so, i b'a sɔrɔ. N y'a faamu. Mais i k'i cogo dɔ jɔli la dugu kɔnɔ. Ayi, nin y'o bannen pewu. Ekɔlimɛtiri ka jɔ bilen. Ayiwa, Nin y'o bannen pewu. ayiwa. Nin y'o bannen. I ka lagare bɛ i kɔnɔ so. N y'a faamu. N bɛ taa sisan sisan. Voilà. Ekɔlimɛtiri ni bara. Aa, muso ta tɛ wa ko lagare lagare, ni tɔgɔ ye lagare lagare, o fana mana i ka ɲɛgɛbɛ ɲɛgɛbɛ daminɛ, a tɔ si tɛ maa la bilen.